tɔgɔ Bala Kante Kalasa. Alhamdulillah ne kɔni ye dugu kɔnɔ yan ne ye conseil filanan ɲɔgɔn fana n ye ɲamakala ye dugu kɔnɔ ko caman bɛ yen n bɛ sɔrɔ a kuma la bi tɛ an wasalen don dɔ tɛmɛlen kunun nin dugu nin kɔnɔ yan n'a fɔra ɲɛna ko yɛrɛ bɛ bɔ yan ko courant mɔgɔ min m'a fɔ ko fa bilalen e ko courant yan ko bɛ se ka kɛ cogo di mais yan fan bɛɛ kɛlen courant de sokɔnɔna ni siradala a bɛɛ kɛlen courant de bɛɛ ɲɛ b'a la o kɛlen wasoko ye an bolo o kɛ sɛbako ye a laban fana jiko gɛlɛya tun bɛ dugu kɔnɔ yan jiko gɛlɛya min tun bɛ manamana ko tɛ an ka kɔlɔnba filɛ tile bɛ fɛ misiri kɛrɛfɛ an muso n'an baw tun bɛ jɛ kɔlɔn na dugu bɛɛ lajɛlen dɛn tɛlɛ kɔlɔn kelen nin na kɔlɔn bɛ datugu de Musa yɛrɛ fa Falijan o tun bɛ taa yiri le da kɔlɔn da la waati dɔ mana se muso bɛɛ bɛ sigi ka mɔ kɔnɔ a bɛ yiri bɔ yen a bɛ komi ɲɔgɔnna bɛ kɔlɔn kɔnɔ juru min bɛ jigin a ka se juru 20 bɛɛ b'a fɛ ka ji sɔrɔ joona o jiko gɛlɛya o bannen bɛ an ni alimanw ka dɛmɛ sababu la a n'an ka dugutigi man ka kariya sababu la n'ale fana tun ma kari ni si tun tɛ se kɛ la kana yɛrɛ d'an ma ka ji d'an ma ka taara an ye fɛn dɔ la ɲini a mɛnna a ma se ka sɔrɔ latigɛ kɔnɔna la n'o ye sanamu kuse an kana jɔ a ma o koba ye o kɛlen filɛ an fɛ yan n'i y'a lajɛ i bɛ jɔ a ma mais fɛn dɔ don a bɛ adamaden tanga an ka dɔgɔtɔrɔso fana don o bɛ yɔrɔ min na o kɛra wasoko ye mɔgɔ dɔ b'o filɛ kabini yan fo ka dugu ban i fɛ ɲa bɛ i kɛrɛnkɛrɛn fɛ a bɛ ka dɔgɔtɔrɔso nin filɛ wa n'i donna kɔnɔ o ka bon n'o bɛɛ ye a kɔkana ka ɲi a kɔnɔla ka ɲi ala ye an garisɛgɛ dɔgɔtɔrɔ min fana la alhamdulilayi a bɛ se ka baara la an ka matɔrɔn bɛ se ka baara la an ka dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka baara la nin bɛɛ ye an wasa bi n'o bɔra yen fana lakɔliso min filɛ ka lɔni n'i ye lakɔliso nin ye bi kabako don dɛ ni ɲɔgɔn tɛ yɔrɔ caman na ala y'o bɛɛ lajɛlen don an garisɛgɛ la an tulo ma diyalen fana an ka balontan kɔnɛ ko kuran yɛrɛ sira in ka ban parce que poto turu la fɛn min fɔlen fana an dalen don a la a bɛ kɛ o la hali bi an bɛ segin ka sala fo ka alimankɛ fo k'a ka muso fo ka tɔgɔ di Buguri Jara fo k'a tanto ka barikala a ye minnu yɛrɛ ye farisogo dɔnni ka bɔ Bamakɔ ka na an fɛ yan k'a fo o baara ɲuman na a diyara an ye sabula an sigilen ka na an kumakan ta ayiwa ni a tɛ o tɛ yɔrɔ si sɔrɔ an b'o foli n'o tantoni n'o barikala kɛ a ye komi denmisɛn kuma don kuma ɲɛnama tɛ an kɔnɔ kosɛbɛ n'o t'a tun ka di an ka fɛn fɔ min b'a wasa mais dugu kɔni wasalen don yerenko la jiko la sirako la kɛnɛyasoko la ani karansoko ka kɔn dɔgɔtɔrɔso kura ni yɛrɛ ɲa kɔrɔlen nin o tun tiɲɛna o y'o dilan ka se dilali dan na i mana don yen bi kabako don an ka directeur yɛrɛ hakili bɛ sa an b'a fɔ k'a tanto ka barikala a n'a ka kalankɛɲɔgɔn o y'u seko kalan denmisɛnninw ye an sewalen don yan fan bɛɛ la hakilina min kɔni mɛnna fɔlɔ ko fɔ an ɲɛna o kɔni ye nin ala sɔn ka se ma marahaba